Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye. Nin ye Mamadu a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a janbɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ fasodenw. Aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔ hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 08 72 04 hôtel Lafiya référence do. L'autorité de protection mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, formalité déclarative devant la PDP. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. La PDP tient à rassurer la population, les missionnaires. Par cette initiative, la PDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma ye janvier kalo tile 2 san 2026 sɔgɔmada in na an ta yɔrɔ bɛna caya dɔɔni fala ye ka sababu kɛ ko ni a kɔrɔ ye an bɛna taa Kidal samɛ foli o kɛra ye tumutukaw y'u ka san n'o ye Segu ni Dɔnko san kuncɛ minisiri 2 tun b'o kɛnɛ kan
Ye Mali yɛrɛ kɔnɔna fala ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u y'u bolo bila u jufa la sefa wari miliyɔn 200 u y'o di ko k'o bila faso ka wagane ale kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ min ye kani ye a sɛkili sabasiri bɛ daminɛ sini fala ye Sudan ale ni Senegal ma tila waati min ye nɛgɛ kanɲɛ 19 waati fasoba Maliba ale ni Tunisie bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ nka min ye an ka ndolatila denmisɛnnin kelen ye no o ye Gawusu Jara ye ko ale kɔni ka kani banna sabula k'u to entraînement na ale sen ŋaɲakira ye o ye ale ka ko bannen nka a kɛra no gɛlɛyaba ye bi sabula Kamalenni a jɔyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ tɔn in kɔnɔna na nin ye an ka kumaw la kumabaw ye an bɛna minnu walawala aw ye sa sɔɔni. Ayi sankɔrɔ taara sankura nana san daminɛ in na fala ye an y'a ye k'a fɔ sankura a daminɛ cogo ani sankɔrɔ ban cogo fɛn caman bɛ yen minnu sera ka kɛ a kɔnɔna na san furancɛ san in an bɛ se k'a fɔ san 2025 ale kɔni b'an kɔ saw waleya damadɔ bɛ yen olu kɛra san 2025 kɔnɔna fala ye sɔrɔko ta na sira fɛ i b'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mali sɔrɔ ye a sɛbɛkɔrɔ cɔngɔra ale waati na k'a sababuya kɛ tajiko gɛlɛya ye tajiko gɛlɛya in ale ye kalo 2 fo ka taa se kalo 3 ɲɔgɔnna ma walisa kɔlɔlɔ bɛ an nɔfɛ maaninfinw ni adamadenw bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana station na ani Bamakɔ bɔlɔn kɔnɔna taji ɲini na su ani tile gɛrɛn tɛ gɛrɛn ye fɔli tɛ fɔli ye bɛɛ lajɛlen taar'i yɛrɛ sɔrɔ o jagarija kɛnɛ kan ye waleya in kɔlɔlɔ ye min ye o ye k'a fɔ sa Bamanjɔlen juga walekɛbaw olu ɲɛ tana kun kɛlen na an ka citɛrɛnw ye k'a daminɛ septembre kalo la fo nin waati in na min ye ko ye a gɛlɛyara kosɛbɛ politiki ko ta na sira fɛ an bɛ se ka min jateminɛ fala ye salongo kɔnɔna na parti politikiw olu ka baara jɔli jamana ɲɛmaw fɛ min ye fasoden dɔw ye olu minɛli k'u bila kaso la dɔw fana taara tunga la n'o ye politiki mɔgɔ dɔw ye fala ye wolomasiri tabaw ni jamanadenw ka taa se jamana ɲɛmaw ma olu kɔni ye fɛɛrɛw sigi sen ka furancɛla fanga bɛ se ka sinsin cogo min san 5 o taara ka di jamanakuntigi ma faranga bɛ se ka kɛ fɔ waati min na ni jamana nana basigi min ye jamana ye a ye sɛgɛsɛgɛli min fana kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na jamana baarakɛlaw olu bɛ se ka hakɛ bɛ se ka dɔn cogo min majɛ yera 36 151 olu dɔw tun tununnen don nka dɔw tun bɛ yen nka sɔrɔ sɛbɛnko ma tile ekɔli karamɔgɔw wulila kalanta waati k'u ka hakɛw ɲini o ko hukumu kɔnɔna na olu sera ka bila u ka bɛrɛw kɔnɔ min ye mara kamabɔli baaraw ye bɛn ni kelenya sinsinw ye o ko fana caman kɛra o la sɔrɔko ta na sira fɛ ani sarako ta na sira fɛ fala ye fonctionnaires kɛmɛ saradala 17 buruburu 5 o faral'u ka sara kan min bɛ taa se sefa wari miliyari 103 ma o bɛna fara olu ka sara kan seko ni dɔnko salongo tun y'o san ye o baara kuncɛko ɲuman kɛra tumutukaw fɛ yen fala ye min ye ko labɛnbaw ye u kɔni y'a yira sa k'a fɔ baara min kun kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ ale ni marabolo bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ tumutukaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye tumutu yɛrɛ kɔnɔna ye Buguni ale wulila k'i jɔ ni bilisi niyɔrɔ sara ye Segu ale kɔfɛ san nataw la sa biennale min kan ka kɛ san wɛrɛ san 2027 ko Buguni ka o labɛn daminɛ kabini sisan san 2029 min ye Megeta kɔnɔna ye Kulukoro kulu fana k'u labɛn 2031 ko bɛna di Gawokaw ma n'o ye Asiya Mohamɛdi ka dugu maaw ye fala ye nin ye ko ye ko minnu ye ko belebelew ye n'olu kɛra san kɔnɔ n'an y'a bɛn nɛgɛmɔ k'a fɔ nin waati na nka fala ye an bɛna tila ka segin a kan a kɛdon a waleya dɔw yaasa maaw bɛ se ka faamuya cogo min ni san banna kimɛli bɛ kɛ jamanakuntigi ale bɔra ka kuma fala ye kunun ko an y'a ka kuma belebeleba kuma bɛɛ lajɛlen ta k'a fa seri bamanankan na maaw bɛ se k'a faamuya cogo min n'i ye kuma in ta k'a lajɛ fala ye a ye kumana kosɛbɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kan maa si tɛna se ka jamana nafolo k'i ta ye cogo min a da sera o ma seko ni dɔnko o nana an turu bɔlɔ min kɔnɔna na ka se ka ni kura fiyɛ mara taabolo la min fana ye parti politigiw ka ɲɛbila sɛbɛn minnu bɛ yen
ko jɛrɛ bɛna kɛ o kunna ka se ka o baaraw kɛ nka simi ko min ka bila maaw kunna kosɛbɛ an filɛ ka taa sira min fɛ nin ye falen cogo tɛ wa min ye a baaraw kan ka kɛ cogo min na a y'i da don o la sɔgɔmada in na Usmani Sherifu Madani Aidara ale ye laseli kɛ a fana ye samɛ foli kɛ o conseil islamique o maa ɲɛmaa don Ansardini olu ka beretigi don fala ye n'o ye u ka ɲɛmaa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana jɛkulu min bɛ n'a fɔ ma ko groupement des leaders spirituels musulmans o fana ɲɛmaa ye Usmani Sherifu Madani Aidara ye Basa de a ye min fɔ an ka jɛ k'a lamɛn. Alhamdulillah an bɛ fɔlɔ ka Ala de fo ka Ala barikada ka Ala wale ɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam ka sɔli a so dingɛ sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'o bɔra yen an bɛ fɛ ka an ɲɛsinnen bɛ sankura ma sankura min n'o donna ka ban an b'an ɲɛsin Ala de ma ka Ala wele k'an dama kasi Ala la ka an ka wele ɲɛsin Ala ma ni sababa bɛɛ ye an ka jamana ye an bɛɛ b'a dɔn bi Mali a bɛ taga sira min kan bi a bɛ sira min kɔnɔ bi fɛn gɛlɛman don bi ma nɔgɔn gɛlɛya bɛ yen siran bɛ yen jatigɛ bɛ yen dekun bɛ yen mais ka fara an ka cɛsiri kan ka fara ɲɔgɔn minɛ kan ka fara sabali kan ka fara an ka wuliko ɲuman kan an jigi b'a ka se bi Ala min ye a bɛna nin tɔɔrɔ ninnu yɛlɛmɛ don dɔ la ka jamana in kɛ an sago ye ka lafiya don a kɔnɔ ka basigi don a kɔnɔ ka kelenya don a kɔnɔ gɛlɛya anw b'a dɔn anw silamɛw k'a fɔ Ala ka latigɛw de don diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ye o de ye waati dɔ ka gɛlɛ waati dɔ ka nɔgɔn o tuma na Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko fa innama al usru yusran a ko gɛlɛya bɛɛ kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen a ko gɛlɛya bɛɛ kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen mana ne b'i yɛrɛ wele ka jamana den bɛɛ wele n'o ye maliyɛnw ye minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan k'a fɔ an ka sabali an ka sabati an jigi kana tigɛ fo an ka dɔn sabali o ye fangaba dɔ de ye ka da la ko Ala bɛ se ka hɛrɛ na nin bɛɛ kɔfɛ o ye nɔɔrɔ de ye o ye nata ye nata min ni Ala sɔnna a bɛ fa fana nka sabali kɔrɔ tɛ an k'an sigi sabali kɔrɔ tɛ an k'an bolo da an sen kan la an k'an ka wuli cɛ kelen wuli cogo la an faso ye an bɛ se min na wale la an bɛ se min na kuma na an bɛ se min na cɛsiri la k'o kɛ nin jamana in a bɛ se ka bɔ nin cogoya in na ka kɛ lafiya ye maliden bɛɛ ye cogo min na tiɲɛ don siga t'a la fiyewu gɛlɛya bɛ an fɛ Mali kɔnɔ bi gɛlɛya min dogolen tɛ maa si la baloko gɛlɛyaw b'a la jago gɛlɛyaw b'a la ka bɔ dugu la k'i taa yɔrɔ sɔrɔ o gɛlɛyaw b'a la a gɛlɛya ka ca mais nin gɛlɛyaba in bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ni Ala sɔnna ni maliyɛnw ka bɛn ye ni an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye ni an ka ɲɔgɔn minɛ bolo kɛnɛ ye ni Ala sɔnna Ala bɛ nin gɛlɛya in wuli ka bɔ an ka jamana kan ni Ala sɔnna an mago bɛ lafiya min na a bɛ sɔrɔ ni nin sankura in donni ye a ka kan maliyɛn den bɛɛ ye an k'an ka ɲɛw yɛlɛmɛ faso wɛrɛ t'an bolo nin jamana in kɔ jamana in n'a gɛlɛyara cogo o cogo anw de y'a denw ye n'a jara cogo o cogo anw de y'a denw ye an mana taa diɲɛ jamana o jamana na a bɛ fɔ maliyɛn de filɛ nin jamana in na hali n'a ye jamana mara o jamana in mara dɔ n'a fɔ maliyɛn don nka a kɛra an ka jamana tigi ye o tuma na jigi o jigi banna Ala kɔfɛ o ye an faso de ye Ala ye an bila jamana min kɔnɔ n'a tɔgɔ ye Mali o tuma na an kan ka wuli ka jɔ an kan ka an cɛsiri an kan ka baara kɛ cɛsiri bɛɛ la an seko bɛɛ la jamana in bɛ se k'a se yɔrɔ sɔrɔ cogo min na bɛn kɔnɔ kelenya kɔnɔ o tuma na ni nin sankura in donni ye n'o ye l'an 2026 ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka 2026 in donni kɛ an ka jamana ma hɛrɛ ye a k'a kɛ bɛn ye a k'a kɛ sabati ye o kɔfɛ anw bɛna layidu di
karamɔgɔw wajulikɛlaw ka layidu ta jamana denw ye ka layidu di Ala ma ko an bɛna kɛ wajulikɛla sɔ hayramaw de ye wajulikɛla minnu b'u faso jɔli fɛ u t'u faso cili fɛ wajulikɛla minnu bɛ hɛrɛ ɲini u faso ye u tɛ tɔɔrɔ ɲini ni u faso ye an bɛna kɛ layidu tabaw ye faso denw ye k'a fɔ nin jamana in an ka dɔnda an bɛna kɛ ka jamana in basigi ka kɛ kudama salami ye an bɛna kɛ kisi kɛbaw de ye ani kisi walebaw an faso ye an tɛna an faso ci an tɛna mɔgɔ dɛmɛ k'an faso ci an tɛna mɔgɔ bila k'an faso ci o la nin kɛnɛ in kan sirifula bɛɛ tɔgɔ la ani mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la an bɛ foli kɛ malidenw ye ka dugawu k'u ye k'a ɲini Ala fɛ sankura min ni a dontɔ filɛ Ala k'a kɛ jamana in ma hɛrɛ ye Ala k'a kɛ maliden bɛɛ ma hɛrɛ ye minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan Ala ka bɛn sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ kɛnɛma o minnu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ ka don an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka an faso jɔ k'a kɛ jamana ye mɔgɔw ɲɛ bɛ bɔ jamana min fɛ o kɔfɛ an balima kerecɛnw an ye lɛtiri ci u ma an ye lɛtiri ci kerecɛnso fila bɛɛ la k'a fɔ u ka nin san yɛlɛmɛ in ani u ka Noël min tɛmɛna k'a fɔ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye u ma k'a kɛ hɛrɛ ye jamana ma an ka seli o seli kerecɛnw bɛ lɛtiri ci an ma an ka seliba u bɛ lɛtiri ci seli fitininin u bɛ lɛtiri ci sunkalo u bɛ lɛtiri ci o tuma na mɔgɔ si tɛ se ka ye silamɛya ni mɔgɔ sɛbɛya cɛ mɔgɔ si tɛ se ka ye silamɛ ɲuman ni maaya cɛ Alakira sɔlɔlɔ silam mɔgɔ ɲuman de tun don yanni kiraya cɛ o de ye mɔgɔw don diinɛ na n'o tɛ a ma na ni bere ye murukun t'a bolo a kelen de nana ni silamɛya ye fanga foyi kun t'a la fanga foyi ko a bɛ se ka mɔgɔ diyagoya ka kɛ silamɛ ye o fanga kun tɛ yen mais yan'a ka kɛ kira ye a ye baara daminɛ ni mɔgɔya de ye o tuma na kɛ mɔgɔ ye yanni ka kɛ silamɛ ye ni mɔgɔ min kɛra mɔgɔ ye yanni ka kɛ silamɛ ye n'i donna silamɛya la i bɛ mɔgɔ tɔw sama ka na o tuma na anw ka jamana bɛ Ala tanu Mali bɛ Ala fo Mali bɛ Ala barika da silamɛya donna anw fɛ yan muru ma turu mɔgɔ la silamɛya donna anw fɛ yan biɲɛ ma turu mɔgɔ la mɔgɔ fa ma nɛni yan mɔgɔ ba ma nɛni yan pour que i ka kɛ silamɛ ye anw ka bolisɔnnaw anw ka kafiriw bamanan dulɔminɛw olu de ye silamɛw reçoit Mali kɔnɔ yan k'u bisimila ka so d'u ma ka siyɔrɔ d'u ma n'u bɛ dumuni d'u ma u bɛna n'u ka sɛ ye ayiwa ko mɔriw a y'u k'a ka sɛ faga a k'aw ta n da dun n'u bɛ saga d'u ma u bɛna mɔriw a y'a ka saga minɛ a y'a ka saga faga a k'aw ta n da dun o tuma na bamanan kafiri de ye silamɛw reçoit yan bere ma ta yan muru ma ta yan ni ma dɔ n y'a ye dɔ ka fɛngɛ na u bɛ k'a fɔ ko bere taara Mali kɔnɔ ko muru taara ko Layi Umaru ye mɔgɔw faga yan ko ka guerre kɛ yan Layi Umaru nana don jumɛn Layi Umaru nana misiriw sɔrɔ yan Layi Umaru nana sɔrɔ silamɛw bɛ Mali kɔnɔ yan san caman yan'a ka bɔ yan ka se Makan o y'a sɔrɔ diinɛ bɛ yan o y'a sɔrɔ lajiw bɛ yan o y'a sɔrɔ hijidenw bɛ Mali kɔnɔ yan o y'a sɔrɔ Layi Umaru ma se yan fɔlɔ silamɛya nana yan ni kelenya ni bɛn de ye silamɛya mana ni muru ni nɛnini ye la fɔ n'u Layi Umaru ka histoire u k'a lajɛ Layi Umaru kun mana taa dugu o dugu la u b'u jɔ fɔlɔ n'u ye misiri wele k'a mɛn dugu o dugu la u bɛ tɛmɛ o kan mana a nana silamɛya sɔrɔ yan Layi Umaru mana ni silamɛya ye yan a ye silamɛw sɔrɔ yan a ye silamɛya sɔrɔ yan san 100 caman yan'ale ka na Layi Umaru ko kɛra kɔsa in na de silamɛya bɛ Mali la yan kabini kira ka sahaba dɔw i ni mɔgɔw ka kan ka balo cogo min na mana n bɛ fɛ ka min fɔ kuma surunya na sababu ye ka Alakira tɔgɔ tiɲɛ ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ ka Ala ka diinɛ tɔgɔ tiɲɛ k'o de ye mɔgɔ faga diinɛ ye i kafirilama bi sa hali n'i ye alimami ye Alakira sɔlɔlɔ silam a ma maa kelen fa silamɛya nɔfɛ a ye wajuli de kɛ ka mɔgɔw wele ka na Ala ma ɔ faso de y'a ye ni nin sabatira anw ka bonya bi tiɲɛ o tuma an kana kira to yan k'a ka baara kɛ o la u wulila nɔfɛ i ti wajuli kɛ yan wa i ka diinɛ ti kɛ yan wa an b'a bɛɛ faga yan a ye silamɛya histoire lajɛ Bilaliw kɛra cogo di ɲani min dar'u kan a ye silamɛya histoire lajɛ o y'a sɔrɔ maa kelen bamuru ma ta fɔlɔ kira ye san 13 san 12
santani saba histoire sɛbɛn cogo la kira y'o kɛ magan ɲani kɔnɔ maa o maa tubera ka fara kan a bɛɛ y'o kɛ ɲani kɔnɔ maa ti neni silamɛw fɛ jango ka bugɔ kɛlɛ yɛrɛ layidu dira kira ma de a bɔlen kɔ magan ka na madinɛ silamɛya san 17 kɔfɛ u ko kira ti balo de silamɛya ti kɛ yan ala fana ko a y'a yɛrɛ defa a ko bi ne jɛna n'a ye mɔgɔ minnu k'u bi kɛlɛ kɛ k'a fɔ u tɔɲɔna minnu k'u bi kɛlɛ kɛ bi annahum zulimu kuranɛ y'a fɔ ten ne ye yamaru di mɔgɔw ma bi minnu k'u bi kɛlɛ kɛ k'u tɔɲɔna silamɛya ma maa si jagoya ko silamɛw tɔɲɔna u k'u b'u yɛrɛ ɲini ala ko a y'aw yɛrɛ ɲini o kɔfɛ n'a bɔr'o la mɔgɔ faga tɛ silamɛya nɔfɛ nkalon don kumana an ka kɛ mɔgɔw weleba ye ka na sabali ma ka na muɲu ma k'an miiri an yɛrɛ ka diinɛ donna yan cogo di an nana jɛnw sɔrɔ mali la yan an nana bolisɔnnaw de sɔrɔ yan an nana laadatigiw de sɔrɔ yan an nana sɔrɔ boli de bɛ sɔn yan dulɔ de bɛ min yan faso ni bulonda de tun bɛ yan mais silamɛ minnu nana n'a ye n y'a fɔ n ka kuma na o kafiri kelenw de ye silamɛw bisimila ka ji d'u ma ka dumuni d'u ma a y'a ta kɛ an k'an ta kɛ ko silamɛw k'u ta kɛ olu tɛ don olu tɛ turu ala ye mais silamɛw minnu k'u dalen b'a la k'olu k'u tɛ turu u b'u jɔ ka silamɛw selitɔ filɛ u bɛ yɛlɛw la k'a fɔ ko nin ye kabako da ye mais o du kelenw de tilala ka kɛ alimami duw ye bi mali kɔnɔ yan alimami duw de ye o bolisɔn duw ye bi a caman alors o kumana n'an hakili tora silamɛya yɛrɛ nacogo la an faso la an hakili bi to a la an k'an ka mɔgɔ wɛrɛ minɛ cogo min kumana sankura in yɛlɛmɛni na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye sɔrɔsiw an bɛ dugawu kɛ mugu ni kisɛ bɛ minnu bolo k'a fɔ u b'u faso kɔlɔsi u b'u faso tanga an bɛ dugawu k'u ye ala k'u se mali ala k'a kisi mali ala k'a tanga nin sankura in ala k'a kɛ maliden bɛɛ ma hɛrɛ o kɔ tɛmɛnen kɔ jamana minnu n'an sigi ɲɔgɔn don an bɛ dugawu k'a jamana bɛɛ ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ ala ka bɛn don a bɛɛ kɔnɔ ala ka kelenya don a bɛɛ kɔnɔ ala k'an bɛɛ kisi balaw ma ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ an faso kan salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Fala ye san yɛlɛmana k'an ka minisiri fila to tumutukaw fɛ yen général de corps d'armée Ismaël Wage bɛɛ ni kɛlɛya minisiri ale ni an ka kunnafonidilaw n'o ye Alhamdu Agi Iliyani ye olu tun bɛ tumutukaw fɛ yen baara min tun bɛ sen na o ye k'a ye k'a fɔ sa mɔku ni ale kun sigira sen kan ale yɔrɔ bɛ se cogo min na ka yɛlɛma nin waati na tumutukaw fɛ yen fala ye ka kɛ DDR cɛdenw olu ta yɔrɔ ye min ye général de corps d'armée Ismaël Wage a cun kɛnɛ kɔnɔna na a bisigilara maa min fɛ sa o ye contrôleur principal de police Bakun Kante ni ale ye tumutu gouverneur kɔnɔna na ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka taa fara sɔrɔdasiw caman kan kabilatigiw min ye an terikɛ ye Isiaka Nazim conseil régional ka taa fara min ye Tandina Yeya Tandina kan maire délégation spéciale président ale fana tun bɛ ka taa fara kabilatigiw ni kintigiw bɛɛ lajɛlen kan maa minnu bɛ sa n'olu bɛ mɔgu yɛrɛ hukumu kɔnɔna na n'o ye mɔgu kankɔrɔ ye fala ye kɛlɛkɛkɔrɔ maa 323 o de kɔni bilalen don kɛnɛ kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali tigɛlen don sa yaasa DDR min sigilen filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya tumutukaw fɛ yen a baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min Ismaël Wage taara ka t'i ɲɛda yɔrɔ ka fala ye baara bɛna kɛ cogo di nin kɛlɛkɛcɛ ninnu bɛna mara cogo min na mɔgu yɔrɔ in na ni o bilama bɛna kɛ DDR ye k'a yira sa k'a fɔ min ye nin baara in ye a bɛ tali kɛ minisiri Wage ale ka minisiriso baara hukumu kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 2,000 ani kɔ ye o de kan ka taa DDR ale hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu kun ye marifa ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o ye kɛlɛkɛlakɔrɔw ye olu de caman bɛna sugandi yaasa ka se ka kɛ ka nin baara in kɛ Ismaël Wage ka taama senfɛ fala ye tumutu kɔnɔna na ani général de division Elhaji Gabu n'o ye Kidal gouverneur ye a n'o fana ye ɲɔgɔn ye Alhamdu Agi Iliyani n'o y'an ka kunnafoni minisiri ye ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan baara in kɛkun tun ye mun ye sa kabilatigi min ye kabilatigiba minnu bɛ yen kɔrɔbɔrɔ fara burudame fara arabu ka fala ye k'an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di fasoba maliba ma Elhaji Gamu ale n'a ka kabila maaw
olu n'u bolo fara n'o ye imgaru ye ka taa se u dɛmɛbaga jɛkulu fana bɛ tumutu kɔnɔna na baro sigi in kɛra olu bɛɛ lajɛlen ka yamaruya kɔnɔna na mɛrilaka minnu b'a la sigida bolo ɲɛmaa bɛ maa minnu bolo sa olu bɛɛ lajɛlen nana k'u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na nin waleya in fana senfɛ fana min ye alhamdu agi iliyani ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye berabisu ye olu fana ye kabila belebeleba ye tumutu kɔnɔna na olu fana ka baara fana tun bɛ yen ale taara o kɛnɛ kan ka taa fara min ye général de corps d'armée Ismaël Wage kan berabisu falayi olu fanga ka bon kosɛbɛ kabila belebele don u fana y'a yira sa ko bɛn kelenya cɛfɔ ni kanbɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko baara waati sera olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ faso ko fɛn o fɛn nin waati in na ni fɛn wɛrɛ tɛ olu na u ɲɛsin o ma k'o baara kɛ tumutu kɔnɔna na sɔɔni an bɛ tila ka segin ka taa tumutu tuguni sabula min ye Wage ye a bɛ hali bi an bɛna Bamakɔ ye an bɛ taa min ye sɔrɔ minisiri ale ni nafoloko minisiri o ka baarakɛyɔrɔ la maliden minnu bɛ kɔ ka sa olu ye sefa wari miliyɔn 200 di ko k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamana ale ka degunba minnu bɛ a kan bi baara in kɛra sa minisiri bɛ maliden minnu bɛ kɔ ka olu ale kɔni tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Musa Aga Tayari ye nin kalo in tile tubabu kalo salen tile 31 sefa wari miliyɔn 200 in k'a di k'u ye ka se ka jamana dɛmɛ degun minnu bɛ yen ka se k'olu ta ka bɔ an ka jamana kan baara in kɛnɛ ka sa min ye aw terikɛ n'o ye Aluseni Sanu ye ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan min ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka tɔn ɲɛmaaba Abibu Sila ale de yɛrɛ nana ni sɛki belebeleba in ye hakilila jigila Falayi ɲinan san kɔnɔna san tɛmɛnen kɔnɔna na n'o ye san 2025 ye min ye Abibu Sila ye ale tun ye welewelema da kɛ k'a ɲini maliden fɛn bɛ tunga fɛ sa k'an k'an bolo bila an kun anw bi yan anw b'a la Falayi an t'a la dɛ anw ye kɔnɔ maliyɛnw de ye u ye kɔkan maliyɛn minnu bi yan u y'u bolo bila u kun Falayi min ye minisiri Musa Aga Tayari ye a ko k'a kɛtɔ filɛ ka sɛki min ta k'a di Aluseni Sanu ma k'o ye maliden fɛn bɛ kɔ kan olu ka dɔrɔmɛ 1 ni dɔrɔmɛ 2 ni dɔrɔmɛ 20 min farala ɲɔgɔn kan sa kalo 3 laban in kɔnɔna na ko k'a di jamana ma maliden fɛn bɛ kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la wa min ye musaka in ye a ka don fɛɛrɛw la fɛɛrɛ minnu bɛ yen bi n'o u bɛna kɛ olu yɛrɛ ɲɛjɔ yɔrɔ kuma tɛ kuranko ta na sira fɛ ani degun minnu bɛ jamana kan min ye minisiri ye a ko a nisɔndiyalen ne kɔni bɛ sɛki in di sabula nin b'a yira sa k'a fɔ ko fasodenɲumanya waleya dɔ de ye nin ye Abibu Sila n'ale ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka tɔnba ɲɛmaa ye Falayi ale fana ko sa ko nin ye ko ye ko min daminɛlen filɛ nin sabula sɛki in olu m'a di k'a fɔ ko yɛrɛ yira don u m'a di k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ don nka maliden fɛn fɛn bɛ yen bi n'olu ka bolofaraw don n'olu bɛ Mali kɔkanna na k'a bɛɛ lajɛlen y'i ka hakɛw bila ka na wa min ye ko de filɛ nin ye sigila sen kan min kun fɔlɔ o miliyɔn 200 de dilen filɛ nin ye ko nin kɔni ye ŋaniya yira ye n'Ala sɔnna ma bɛn ni kelenya mana sinsin baaraw bɛ sen na hali bi ka se k'a lajɛ maliden minnu bɛ kɔ kan n'u bɛna dɔ wɛrɛ di cogo min na o baaraw fana na sigi sen kan min ye minisiri Aluseni Sanu ye k'u k'u hakililatigɛ Falayi musaka in k'a na taa sira fɛ a na ɲɛfɔ u yɛrɛ ɲɛna a dɔrɔmɛ 1 mana don wo la k'a foyi tɛna dogo o la yaasa u yɛrɛ ka da la k'a fɔ k'u ka wari taara sira min fɛ ko musaka min dilen filɛ nin ye jamana ɲɛmɔgɔ ka weleweleda kan ye kabini san daminɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa bɛɛ bɛ se k'i bolo fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka jamana dɛmɛ nin waati gɛlɛman ninnu kɔnɔna na Musa Aga Tayari kɔni ko min ye ale ka minisiri so ye ani maliden minnu bɛ kɔ kan k'olu ka dɛmɛ k'a tɛna danni ma wulikajɔw bɛ sen na sabula Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya tali n'a sinsinni o bɛ bɔ malidenw olu yɛrɛ yɔrɔ Falayi kalata sɛbɛnw olu la kurakurayali baara tun bɛ sen na Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ani Mali kɔ kan Mali denmisɛnnin minnu bɛ Faransi olu ni an ka kɔnsili min bɛ Faransi n'o ye Cani Kulubali ye u y'a yira sa ko baara kun cɛra décembre kalo tile 31 i b'a dɔn k'a fɔ ko kalata sɛbɛn ka t'i tɔgɔ sɛbɛn kan walima n'i bɔra yɔrɔ la ka taa kin dɔ la n'i b'a fɛ ka falen kɛ a bɛ fɔ o ma sa ko révision annuelle des listes électorales baara in k'a kɛra ka ɲɛ sifinw ka tɔn min bɛ CNJ min bɛ Faransi Falayi ale ka wulikajɔ barika bonyana baara in na kosɛbɛ sabula ale taara daw Kɔngɔ ka taa an nɔfɛ foyer kɔnɔnaw la ani an ka baarakɛyɔrɔw la k'an ka hakili to an yɛrɛ la e tun bɛ min ye Port de Banjul e tun bɛ yen i yɛlɛmana ka na foyer baara kɔnɔna na a lajɛ k'i ka kalata yɔrɔ falen min ye liste électorale baara in sa k'a kɔni kɛra nka degun caman yera a la dɛ degun minnu yera u y'olu fana fɔ
baara kɛcogo ɲuman fana ka foli ta ka ɲɛsin u ma malidenw ka tɔn fɛn fɛn bɛ faransi kɔnɔna na ko k'a bɛɛ fo nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinw ka tɔn bɛ yen n'o ye CNG ye ko k'olu fo min ye Cani Kulubali ye ale ye kɔnsili ye Mali tɔgɔla faransikaw fɛ yen ale n'a ka baarakɛlaw fana ko ka denmisɛnnin ninnu fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka se ka jamana dɛmɛ nin waati na nin baara in ale kɛcogo ɲuman kɔnɔna na faransikaw olu fɛ yen fala ye n'an bɔra sifin dɔw la an bɛ taa sifin wɛrɛw la Gao sifinnakaw tun ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma n'o ye conseil régional de la jeunesse de Gao ye k'a yira sa ko ɲinansan in k'a tɛ taa ten cogo la ko n'olu ma ɲɛnajɛ kɛ Gao min ye place de martyrs ye ɲɛnajɛ belebele o taara sigi ye k'a yira sa ko bɛn ale ni sewa kɛnɛ ko k'a kɛ o ye ɲɛnajɛ in kɔni y'a to sa Gao marabolo ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ yen gouverneur ka maaw ka taa fara laadalacogo ni kabilacogo kan bɛɛ lajɛlen bɔra ka na ni sifinw su in a kɛra su belebeleba ye seko ni dɔnko tigilama minnu bɛ Gao kɔnɔna na olu nan'u bila u fila ni dɛbɛ la min ye denmisɛnninlakaw yɛrɛ ye u yɛrɛ ma to kɔ koyi sabula u yɛrɛ ka su don ka bɔ sankɔrɔ la ka na sankura la k'olu tɛ se k'o kɛ daga sunɔgɔ la o la sa Gao fana maa minnu b'a kɔnɔna na n'olu kɔni ko k'u kalikan ye bɛn ni kelenya ka sabati u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la su kɛrɛnkɛrɛnnen ale kɛnɛ kan waati min na sa nɛgɛ kanɲɛ fu sera sifinw olu ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Abdulbaki Ture ale ye kuma ta Gawokaw ye muɲu ni degun min kɛ k'i da don o la degun minnu yera san 2025 la ka dɔ fɔ o la fɛɛrɛ ni dabali minnu sigitɔ don ka ɲɛfɔli kɛ o la u miirina ye mun ye AES ko la a y'o fana dan tigɛ fo ka taa se sifin minnu bɛ Gao kɔnɔna na bi olu yɛrɛ ka hakilinabaaw ye mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ min ye Gao yɛrɛ kɔnɔna na fala ye basigi ni lafiya bɛ se ka na ye cogo min na denmisɛnninw olu bɛ se ka bɛn cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abakoyerakaw fɛ yen fo Labɛnsanga k'u ka wulikajɔ bɛ na ko ye Gao denmisɛnninw ko n'u bɛnna ko foyi tɛ se ka se Mali ma bɛn ni kelenya ale ni sewa ni ɲɛta o hukumu kɔnɔna na an bɛna Dabiya Keɲeba marabolo kɔnɔna na fala ye dugu dɔ bɛ yen ko Dandugukaw ta wulila ye han ta min wulila ye a kɔni yirala kibaruya fɔlɔw fɛ sa ko taji marayɔrɔ don min ye gazuwali ye k'o de kɔni marayɔrɔ belebeleba dɔ filɛ nin ye sa Dandugukaw fɛ ta wulila a la min ye dugudenw ye u bɛɛ lajɛlen y'u fara ɲɔgɔn kan kabila kɔnɔna maaw dugu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen wulila k'u jɔ min ye Dabiya komini maa min b'a kunna bi n'o ye chargé des affaires ye n'o ye Fasabu Keyita ye ale fana n'a ka maaw wulila ka fara sifinnakaw kan tasuma mɛnɛ ni a waati cɛ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ denmisɛnw musow maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen wulila sa tasuma in bɛ se ka kunbɛn cogo min yan'a ka walankata ka taa sow la sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na min ye chargé des affaires ye n'o ye Fasabu Keyita ye k'u na fɛɛrɛ sigi sen kan sa tasuma in a kun bɛɛ lajɛlen ka se k'a ɲɛdɔn nka o kɔni sera k'a kunbɛn hɛrɛ ale ni baden kɔnɔna na sifinw ko k'u fo kɛrɛnkɛrɛnnen la Dabiyakaw olu fɛ yen fala ye n y'a f'i ɲɛna cogo min an bɛ segin ka taa Tumutu fana ye sankura kunbɛn bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn ani an ka seko n'an ka danbe hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye sanyɛlɛma ye a ɲɛnajɛw kɛra an kun bɛ dulatitɛrɛ min na ye Tumutu Baba Alkeyiru ale kɔnɔna na ɲɛnajɛ in kɛnɛ ka sa minisiri min bɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn kunna n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ale tun bɛ yen a n'a nɔfɛmaw caman minisiri min bɛ kunnafonidiko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Alhamdu Agi Iliyani ye Tumutu yɛrɛ ma a ma falenba bɛɛ lajɛlen an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ ye fala ye kuma talen sa min ye délégation spéciale ɲɛmaa ye n'o ye Yeya Tandina ye a ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa maa nana ka Tumutu ka bɛɛ lajɛlen fo min ye Wage ale ni Alhamdu Agi Iliyani u nana bɛn ni kelenya min ɲini na Tumutu dugu kɔnɔna na ko k'u fo la Tumutu ka di Wage ye fala ye k'o tɛ se ka to ten cogo la ten ko n'olu ma bonyamasegin kɛ Wage ye koyi ko wa ko Tumutu kɔnɔna na bi fala ye Wage sago fana b'a la han a kɛra Tumutu citoyen d'honneur ye min ye kɛnɛ kan ye an ye tɛgɛrɛ warawara Wage kun fala ye e ko Wage yɛrɛ taali min kɛ Tumutu a y'o kɛ Marakadugu la de su in kɔnɔna na fala ye denmisɛnnin minnu bɔra kɔsɛ in na ka jɔyɔrɔ sɔrɔ biennale la n'o ye Tumutu orchestre ye olu y'u bila u fila ni dɛbɛ la Kouya Tarawele n'a tɔw u ye dɔnkili da fo ka taa se sinitile bɔli ma min ye ɲɛnajɛ tɔ ye sa maaba minnu bɛ yen Tumutu kɔnɔna na ORTM directeur n'o ye Gulu Sisogo ye olu ye baara min kɛ sifinw ka ɲɛmaaw ye baara minnu kɛ marabolo ɲɛmaaw ka taa se sɔrɔdasi ɲɛmaaw ma fala ye biennale hukumu kɔnɔna na bonyamasegin kɛra nin bɛɛ lajɛlen ni jɔnjɔn ye waleɲuman dɔ jɔnjɔn o taara ka di
Isiaka Nazum ni ale conseil régional délégation spéciale du président Falai bunyama segi kera ale ye Seydou Basiru Nyagandu bunyama segi kera ale ye o ko sa min ye peribela belebeleba sa no o ye citoyen d'honneur ye o taraka di Ismaël Wagema ko ay baram ga tumutu ko tumutu tana nyako sala maiga vivre ensemble président Falai domulo kera ale fana ye beni kelenya su ka kara nyeneje bay tumutu konna na ni kalo sale telebisa ngele su ka jigude kunungo ola na mbora tumutu amita kidal ka fe same odo tumbe kidal minye ka bela jele wele angata je ka mbolo do minangele ngonna na gouverneur konna na Falai maranya na wa munu me kidal kono wulu masiri tawaga nyama no ye sagarai shifu ni muso ambela jele nana kana same foli no ye sangura same foli ye anana kanu ke gouverneur ye nganga gouverneur alebe tumutu ka bulo alibi amase kana binalu taw alebo ka alibi wala sa gouverneur to kala sa mami ambela jele bismillah kidal gouverneur kono na Falai o ye Bukari Jalo ye aye befo ka be walu nyumando beni kelenya chefoni kame mime sena kidal ka do farauka aya nyini dugudew fe gouverneur to kala sa ko beki chesiri kidal be to min bi baramu me ka ke ko lu sinsi mara kama boli hukumu kona na mara bolo be mamunu fana bolo ukujija uka dugudew lame unu dugudew nga ke nywan fe uka tama nywan fe wulu masiri tababe baram na uka sinsi beni kelenya nu obe sena bi kidal kona na finya kana do koro fe kana do koro o baraga sika ke ga nye ayada do ola minye flake ye akwabe yafanyi ni befe koi gouverneur ko ga yafanyi ni bela jele fe sabula minyi ko sigi Falai ikwa ka kelefana aya nyunu fe sa baramu ngoni kera samba fulani muganu woro ka ko sinsi ni barai ka bela jele fo ka soro ka fo saka ngana nyame sogo ekunde de ningle ni farango de amte fafe am soro kana minye farko le je ale keneka Jelema amunun b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Falai min ye farafina ngana minɛ nganaw ka kɛnɛ farikolo ɲɛnajɛ cɛlakaw fei tako bisabani duru na nama fama ko Coupe d'Afrique Maroc 2025 k'a sera a sɛkili sabasiriyɔrɔ la Falai denmisɛnninw ka kuma ciko kelen fiyeku an b'o kɛnɛ kan ni cira i b'i ka minɛnw jɛ wa n'a y'a daminɛ ka fɔ ko funufuwa ayi a bɛ ngɔyin kɛ fo ka taa fara ka bɔ ɲɔgɔn na ni ndolatan banna kɛnɛ kan pewu o la sa nɛgɛ kanɲɛ 16 ni ala ye sini fara an si kan n'o o ye sibiri ye Senegali ale ni Sudan o bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan o bɛ kɛ Tanzekaw fɛ yen nka a yirala k'a fɔ Falai komi ye Senegali ye ko ale kɔni jɔyɔrɔ ka bon nin ko in na kosɛbɛ han hali n'o y'a sɔrɔ sa Sudan olu fana kana i ɲɛ bɛ Sudan in na a delila ka Coupe d'Afrique ta ye on sont pas petit hein Falai n'o bɔra ye nɛgɛ kanɲɛ 19 waati fasoba Maliba n'o ye Zɛgli di Mali ye anw bi jouer ani jɔnni Tinisikaw ko diɲɛ bɛ sigilen don ka ndolati min kɔnɔ Falai o de ye nin ye sabula tɔn fila bɛɛ lajɛlen garisigɛ ka surun ɲɔgɔn na maa joginenw ni maa minnu bɛna na jɔ kɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen na sa ko min ye ndolata min kɔni ye bɛɛ bɛ se ka gagner ko farikolo ɲɛnajɛ in kan ko o de ye nin ye Mali ni Tunisie ala ka se di an ka samata sɛgɛw ma farikolo ɲɛnajɛ in kɔnɔna na Falai halisa ndolati minnu bɛ yen ni maaw bɛna na sigi k'olu kɔnɔ kosɛbɛ o ye kari nata ye n'o ye dimanche ye Maroc ni Tanzanie o bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 Bamakɔ heure la dimanche don fana n'o ye janvier kalo tile 4 hali bi Afrique du Sud ni Cameroun ni nɛgɛ kanɲɛ 19 ko maaw bɛna sigi k'o fana kɔnɔ ntɛnɛn Egypte ni Benin nɛgɛ kanɲɛ 16 ko maaw b'o fana kɔnɔ Falai min ye Côte d'Ivoire Burkina tarata don nɛgɛ kanɲɛ 19
ko maa min nana sigi k'o fana kɔnɔ kosɛbɛ sabula Côte d'Ivoire Burkina on dulati kɔnɔnen don kɛrɛfɛw la sa Falaye min ye kibaruya duman tɛ anw kɔni bolo han an ka funankɛni n'o ye Gawusu Jara ye ko ale ka Coupe d'Afrique banna pewu mun nana kɛ sa ko a cheville k'u to entraînement na nin kalo in tile 30 tubabu kalo salen 31 ko dɔ kɔni an ka jogina ye sa o ma ɲi tubabu bɛ ka min sɛbɛn an tɛ se k'o fɔ o a kɔlɔlɔ ye mun ye Falaye ko min ye entraîneur ye f'a ka yɛlɛma don a ka baara kɛcogo la sabula kamalennin filɛ nin ye a jɔyɔrɔ barika ka bon kosɛbɛ tɔn in kɔnɔna na funankɛnin don a tɛ fɛnɛri de la tirikikaw fɛ yen nka ne bɛ fama ma tuma min na ekɔliden kun don Tunisie Falaye ekɔliden dɔ kun don Tunisie Bagasu tɛ de Falaye Coupe d'Afrique la ko kuma min cayalen don ni kuma bɛɛ ye arbitre ani VAR ye mun ye ni ko kɛra ka taa lajɛ a nɔgɔnni nɔfɛ ja Falaye VAR yɛrɛ fana k'a fana bɛ photo de ta koyi ja yɛrɛ fana tɛ dɔwɛrɛ photo caman tugulen ɲɔgɔn kɔ k'a ta teliya o ja o fana y'o de o video bɛɛ ye ja de o nin waati in na min ye ndulati siɲɛ fɔlɔ mun kɛra ni o kɛra bɔko 30 kɔ in ye Falaye ko min ye VAR ye k'a kuma cayara dege karamɔgɔ min angolakaw tɔgɔ la o yɛrɛ tugusoka ko jugu ko f'u ka falen don ko la Falaye ko min ye ndulati minnu bɛ kɛ ko poule dernier match do Falaye ko k'a ta k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ ko walima meilleur troisième ninnu ko k'olu bɔ a la bɛɛ k'i garisigɛ la kabini poule kɔnɔna na ko n'o tɛ ko téléphone cira ɲina aw bɛ joli ni joli la yan fɛ anw bɛ nin na a y'a sen kɔrɔta a y'a kɛ tan k'o ye garisigɛw bɔ ko in na ko ka ko in tiɲɛ ka na fara fana VAR ko fana sariyaw caman bɛ yen penalty dɔw fiyɛra k'o ma diya entraîneur ye min ye supporter ye olu fana ye fɛn caman jateminɛ k'a ye k'a fɔ ko waleyaw fana cɛ ka jugu kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ in n'i y'a ta k'a lajɛ ko VAR yɛrɛ bɛ fɛn minnu yira Falaye Benengaw olu y'a yira k'a fɔ ko a ma diya dɔw ma diya olu la min ye Mali yɛrɛ ye ko ale ni Maroc ka match kɔni k'o don k'i b'a fɔ ko VAR tɛ yen ko fɛn caman de kɛra o la o yɛrɛ de y'a to sa ko kafu ɲɛmaw yɛrɛ wulila k'u jɔ u jɔyɔrɔ la koyi n'o tɛ ko a bɛna tɔgɔ cɛn se Coupe d'Afrique ma Falaye Mali Maroc don ko sugu bɛɛ kɛra ka taa Mali ale juguya la n'an ko misi o fana kun jaga ye ko ma nɔgɔn n'a Falaye walimɔgɔw fɛ yen Coupe d'Afrique la Falaye a bɛɛ lajɛlen e ko a bɛɛ ye ndolatanaw ka ndolatan dɔrɔn ye wa min ye fasodenw ye k'olu fana nisɔndiyalenba de bɛ balontan ninnu lajɛliw la koyi Marokukaw k'olu kɛlen don ka taa an bɛɛ lajɛlen dege supu dun na ani sogodun ale ni seli min ye maa caman ye ko olu ma ko caman matarafa de misiri kɔnɔnaw la Falaye ko dumuni kɔni bɛ sɔrɔ yen de kosɛbɛ fu falaki seli ɛri n'i y'o matarafa hali ni diinɛ wɛrɛ la e ko i tɛna dumuni kɛ de ko Maroc kɔni ka jatigiya bɛ ka kɛ misiri de kɔnɔna na kosɛbɛ ani batokɛyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko maa caman bɛ yen nka supporteru k'olu caman bɛ yen bi olu kɔni talen don ba la an zanni kelen minnu bɛ yen san anw de kɔni taara an yɛrɛ ye anw de kɔni bɛ ka misiriw bɛɛ yaasa an ka se ka balo ka ɲɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na min ye kunnafonidilaw ye ka taa se joueurs ni olu ka encadrement ma olu sen tɛ nin ko in na Falaye nin ye anw minnu y'an ka musaka bɔ an yɛrɛ kun ka taa min ye CAN ye ko tiɲɛ na k'a bɛ ka kɛ ɲɛnajɛba ye Maroc kɔnɔna na nka fɛn kelen bɛ yen ko quart de finale la ko bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don min na k'o ye sanji ye ko san bɛ ka na dɛ an tɛ dugawu kɛ an t'a don tile ka bɔ an yɛrɛ fana ka balon ni tile bɔra o tɛ se ka jouer anw ta in ka gɛlɛ dɛ an ye tilema jamana nka n'anw ka balon ma taa sufɛ a daba n'anw na ayiwa an bɛ dugawu kɛ Coupe d'Afrique Ala k'a timɛko ɲuman jira an na n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 e ni ne ani an ka maa weleli an bɛna kuma passeport ko kan gɛlɛya min nina ko la Faransikaw fɛ yen Dabakatuba an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 ni Ala sɔnna a ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn
aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛbɔw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta